Harun, n balimakɛ bɛ a tɔgɔ ko Harun. Huwa afsahu minni, ala o nɛn ka di ni ne ta ye, a ka kuma walawalalen bɛ ni n ye. Minni lisana, a nɛn walawalalen don ka tɛmɛ n kan. Mɔgɔ min b'a balima tanu a kɔfɛ, e ka nin lajɛ. A ma dan o ma dɛ, fa arsilhu ma'iya, ala i k'a ci ka fara n kan. Ale kɛra kira ye, a kɛra nabi ɲuman ye, k'a balimakɛ fana ka kɛ o ɲɔgɔnna kelen ye. Balimakanu bɛ tɛmɛ nin kan? K'a balima proposer ala, Haruna bɛ yen, o ci. Fɛn dɔ bɛ Haruna la, o ka fisa n'ale yɛrɛ ta ye, k'o fana fɔ. A ma juguya si kɛ. Huwa afsahu minni, a nɛn ka di ni ye. Afsahu minni lisana, a kuma nɛn walawalalen don ka tɛmɛ n ta kan. Fila fa arsilhu ma'iya, ala i k'a ci ka fara n kan. Saba ridi'an, a bɛ kɛ mu'inan. Ridi'an ay mu'inan, a bɛ kɛ dɛmɛbaga ye ale Musa ye. I k'a kɛ ne dɛmɛbaga ye. Wazir ani ridi'an, a bɛɛ ye kelen quoi. I k'a kɛ n dɛmɛ ɲɔgɔn ye. Yusaddiquni, a bɛna ne tiɲɛtigiya. Ni n ye mun fɔ, n'a faamuya gɛlɛyara mɔgɔw ma, Haruna b'a walawala, mɔgɔw bɛna faamu. Inni, k'ale Musa, akhafu, a bɛ siran, an yukadhibuni, Firawuna n'a ka mɔgɔw kana n'a nkalontigiya. O tuma ala, n balimakɛ ci i ka fara n kan. An de ye balimaya nɔgɔ bi, n'o tɛ balimaya ka sanu, maa y'a bɛɛ tiɲɛ. Ɛ maa seko bɛ mun na, i bɛ ban o de la, mais i seko tɛ mun na, i t'o minɛ ni ala ye. Balimaw ka ban ɲɔgɔn na ka se nin niveau ma, ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka se nin niveau ma, ka dabali don ɲɔgɔn kama ka se nin niveau ma. Musa ko ko k'a balima kɛ kira ni nabi ɲuman ye. E bɛ k'i ta kɛlɛ, e bɛ ka nkalon da i ta la, e tɛ ka mankutu ɲuman fɔ i ta k'a kɔfɛ. Nin ye kabako ye dɛ. Ka ye bi, balima dɔ de bɛ sigi gɛrɛn na ka balima lagosi dɔrɔn. Minnu sigilen don, olu fana bɛ namu gɛlɛya la dɔrɔn. Ba k'a fɔ, k'a fɔ, k'a fɔ, f'u bɛ te dɔ d'a ma. N ka cɛ, nin minɛ, i k'i kan ɲigin fɔlɔ, ka pousser ka bila a la. Ni min i k'i kan ɲigin, e bɛ k'i balima lagosi gɛrɛn min na, kɔrɔ tɛ ɲɛna k'olu fana ka du kɔnɔna ka di de. Ça va pas partout, mais olu ka kegun n'i ye de, olu y'u ta dogo, e de bɛ k'i ta da kɛnɛ kan. E de bɛ k'i ta da kɛnɛ kan. E bɛ ka i balima lagosi gɛrɛn min na, kɔrɔ tɛ ɲɛna ko balima jugu dɔ tɛ olu dɔw fana ka du kɔnɔ. Mais i ye jɔn ye ka kɔrɔkɛ lagosi, walima i ye jɔn ye ka dɔgɔnin lagosi? E kelen pe de bɛ kuma na. A ye nin kɛ n na, a ye nin fɔ n ma, a ye nin kɛ n na, a ye nin fɔ n ma, n ye nin k'a ye, n ye nin k'a muso ye, n ye nin k'a den ye. E balima de tɛ yan? Ne y'o kɛ ye, o sera waso la. Ka ɲumanya k'i balima ye, a sera waso la. Ka ɲumanya k'i balima ye, a sera i ka t'i sigi RFI la k'a lakali. N ko dɔ de fana ɲɛn'i ma yanni bi dugu ka jɛ. Mais ka balima kɛ bi, maa si tɛ fɛ i ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan. K'an ka duba bɛɛ kɛ dubalangolo ye. I bɛ don du kɔnɔ, hali du don cogo ye, i b'a dɔn ko ça va pas ici. Hali n'i donna, walahi, dudenw kɛ cogo la, i b'a dɔn ko non, ko yan man di. Ka cɛkɔrɔbaw ka baara ɲuman bɛɛ kɛ fu. An mɔkɛw n'an tulomasamaw, u ye du min jɔ, u ye dugu min jɔ, u ye sinji min kala, u ye balimaya pont min da, turu selen anw ma, an y'a bɛɛ ci. Bɛɛ juguyara wa. Balima jugu de bɛ balima ɲuman yɛlɛma ka kɛ balima jugu ye. Furu ɲɔgɔn ɲuman, n'i y'o yɛlɛmalen ye ka kɛ furu ɲɔgɔn jugu ye, furu ɲɔgɔn jugu de y'a yɛlɛma. O kɔrɔ, furu ɲɔgɔn jugu de bɛ furu ɲɔgɔn ɲuman yɛlɛma ka kɛ maa jugu ye. Muso dɔ sabalila ka muɲu, mais a juguyara bi, cɛ ma ɲumanya de k'a la. Cɛ dɔ sabalila ka muɲu, mais a kɛra maa jugu ye bi, a muso ma ɲumanya de k'a la. O de ye bamanankan nin kɔrɔ ye. Furu ɲɔgɔn ɲuman caman yɛlɛmara ka kɛ maa jugu ye furu ɲɔgɔn jugu ka juguya sababuya la. Teri, teri jugu de bɛ teri ɲuman yɛlɛma ka kɛ teri jugu ye. Jɛɲɔgɔn jugu, o de bɛ jɛɲɔgɔn ɲuman yɛlɛma ka kɛ jɛɲɔgɔn jugu ye. Baara ɲɔgɔn jugu de bɛ baara ɲɔgɔn ɲuman yɛlɛma ka kɛ baara ɲɔgɔn jugu ye. Kuma bamanankan ye mun ye? Maa jugu de bɛ maa ɲuman yɛlɛma ka kɛ maa jugu ye. Maa ɲuman nin, m'a fɔ n k'a jo b'a la dɛ, nka n'i y'a ye a juguyara bi, juguya dɔ de kɛra a la. Maa minnu bɛ juguya la, an ka hɛrɛ si tɛ nin na, i ka hɛrɛ si t'a la. A juguya tɔɔrɔ bɛ sigi e kan cogo min, a tɔɔrɔ bɛ sigi société fana kan ten. E ma ye bi, n'i wulila juru ɲini na, i tɛ juru sɔrɔ. E bolo ko wari tɛ yen ya? Wari tɛ maa min kunna, a t'o kunna. N'o tɛ, waritigiw bɛ yen halisa dɛ, waritigi bɛ yen. Mais waritigi joli bɛ yen n'i mago sera hali a ka jaka ɲɔgɔnna juru ma, a b'a fɔ ko fɛn tɛ yen? Mun na? Kana jigin a la dɛ, kana jigin a la koyi, parce que dɔ de y'a ɲɛ ko ka tɛmɛ ka kɔn e ɲɛ, dɔ de y'a kun sigi a kunna ka kɔn e ɲɛ, dɔ de ye a namara, dɔ de y'a janfa. O tɛ kelen ye, o tɛ fila ye, o de cayara. Ale fana nana i bolo gɛrɛntɛ a t'a kan. A b'a ɲɛna ko bɛɛ fana bɛ ten de, a b'a ɲɛna ko bɛɛ bɛ ten. O de kama i bɛ jigin a caman na: ee, ninnu tɛ maa ɲɛnama ye, ninnu kɔni tigɛ ma ka gɛlɛn, o tɛ hinɛ maaw la, o bɛ nin cogo. A ye ɲumanya caman kɛ dɛ. Bamananw ko ko ni fiɲɛ y'i ka ɲɔ bɔn, kana dimi dɛ, a y'i ka ta fana fiyɛ ka tɛmɛ. A m'i dɛmɛ tasuma fiyɛ la don dɔ, aha, i kana dimi. N'a y'i ka ɲɔ bɔn bi, o de ye bi baara ye, mais kunun a y'i dɛmɛ k'i ka tasuma fiyɛ. Maa jugu, o de b'a ka maa ɲuman caman dusukun ja bi. Maa jugu, o de b'a ka hinɛ sama ka bɔ maa ɲuman caman dusukun na bi. A ka comportement ka hinɛ maa la, k'a dɛmɛ, ka t'i tɔgɔ jugu mɛn o tigi da, ka baara jugu dɔ y'o tigi bolo k'o lase i ma. Ne m'a fɔ i ka juguya i n'a fɔ a ɲɔgɔnna dɛ. N'o kɛra, i bɛ bɔ Ala kira ka hadisa kɔnɔ: sil man qata'aka wa ahsin ila man asaa ilayk. Ko maa min y'i tigɛ ɲɔgɔn ye, i k'o tugu ɲɔgɔn ya. Maa min ye juguya k'i la, k'i ka ɲumanya k'a la. A ye Musa ladege, an ka duw ka ɲa. A ye Seyidina Musa ladege, an ka dugu ka segin a cogo kɔrɔ la. A ye Musa ladege, gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ, a ka wuli. A m'a balima juguya fiyewu. A ko: Ala, n balimakɛ bɛ yen, a tɔgɔ ko Haruna, a nɛn ka di ni n ta ye. Ala, a ci ka fara a kan, a bɛ kɛ n dɛmɛbaa ye, a bɛna n tiɲɛtigi ɲɔgɔn, a bɛna n tiɲɛtigiya. Ala, n bɛ siran Firawuna n'a ka mɔgɔw kana nkalontigiya. Nin ye Musa ka kuma ye. An ka misaliya ta ni Musa ye.